dugubla o ka usa ladawili ni ngoni an cogolen tuguni Malikunafoni jabarani kan amunu mala diɲɛ fantan ani naani bɛɛ fɛ an ka foli b'a ye depuis aw sigiyɔrɔ la bi juma ye Avril kalo tile 2 san 2021 ni aw ka wagati kunnafoniya kɔni selen ye Bamanakan na ko lasaw ma denkɛ n'a balimakɛ Amadu Sanba Gise fɛ ayo bisimila. Kunnafoniya daminɛla sa syndicat min kɔni ka baara bɛnnen bɛ an ka bolimafɛntigiw kɔni lafasali ma n'a bɛ fɔ ma ko le syndicat national des conducteurs routiers n'o kɔni syndicat in kɔni bɛ an ka dugu kɔrɔyan fan fɛ n'o ye Gawo ye olu kɔni sɛbɛnfura bɔ ka yira k'a fɔ bolimafɛntigi fɛn fɛn kɔni bɛ Gawo kɔni sira kan o bolimafɛntigi bɛɛ kɔni jɔlen bɛ nin wagati in na olu yɛrɛ jɔkun kɔni ye jumɛn ye sa k'a yira k'a fɔ ko Gosi ni Gawo kɔni ni ɲɔgɔn cɛ o sira yɛrɛ de kɔni man ɲi cogo si la bolimafɛn kɔni tɛ se ka boli a sira yɛrɛ kan cogo si de la k'a yira k'a fɔ o sira yɛrɛ kɔni ka sa sirabakan kasara de kɔni bɛ ka kɛ wagati bɛɛ o yɛrɛ kɔni kɔfɛ sa bingalikɛlaw kɔni de bɛ ka bin voyagekɛlaw kɔni ka sira in kan kuma bɛɛ o yɛrɛ kɔni ogumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la sa syndicat min kɔni ka ca bɛnnen bɛ o bolimafɛntigi ninnu lafasali kɔni kan o syndicat in kɔni bɛ weleweleda bila an ka jamana kɔni ɲɛmaaw fɛ k'u kɔni ka wuli ka cogoya kɔni ɲini nin ko in na sa ko ni cogoya kɔni ma sɔrɔ nin ko in na olu ka nin baara bila in kɔni bɔtɔ t'a ma cogo si de la. O yɛrɛ kɔni kɔfɛ sa an bɛ taa an sɔngɔ kɔni mara la kunun alamisa denmisɛn maa fila minnu kɔni tun bɛ motori kɔni sanfɛ sa o denmisɛn maa fila ninnu yɛrɛ kɔni bingalikɛlaw kɔni binn'u kan sa u ye mugujugu kɔni wuli u la ka kelen kɔni bɔnɛ ani na yɔrɔnin kelen wa tɔkelen dɔ yɛrɛ fana kɔni o kɔni joginna kosɛbɛ kosɛbɛ o wagati yɛrɛ kɔni kɔnɔna la sa an ka furakɛlikɛla minnu kɔni wulila u ka bolimafɛn kɔni na k'u bɛna maa ninnu kɔni tɔrɔmadon o yɛrɛ kɔni wagati kelen yɛrɛ kɔnɔna na sa cɛ marifatigiw kɔni binna o furakɛlikɛla ninnu fana kɔni kan sira kɔni na sa u kɔni y'u minɛ u y'u bolo fɛn nafama bɛɛ kɔni minɛ u la sa u y'u ka telefɔni minnu la ka tila k'u ka wari kɔni fana minɛ u la sa o don kelen yɛrɛ la tuguni sa Gawo commerçant kɔni ka camion 8 bingalikɛlaw kɔni binna olu fana kan sira kɔni fɛ tuguni sa o yɛrɛ kɛra fan jumɛn sara o kɛra a kun kɔni de la yanni ka se an songo ma o ni an songo cɛ yɛrɛ kɔni bɛ kilomɛtiri 70 kɔni bɔ ɲɔgɔn la bingalikɛla ninnu kɔni binna ni mɔbili bolila ninnu kɔni ka sa u y'u ka bolimafɛn nafamaya bɛɛ kɔni minɛ u la u y'u ka telefɔniw minɛ u la ka tila k'u ka wariw kɔni fana minɛ u la o yɛrɛ fana okumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la sa bolimafɛn bolila ninnu kɔni bɛ ka weleweleda de kɛ ka ɲɛsin an ka fanga kɔni ma sa k'u ka tɔgɔya ɲini kɔni nin bingali min kɔni bɛ kɛ nin sira in kɔni kan cogo min na olu bɛ se k'u ka baara kɛ u fɛrɛ ma walasa k'an ka sɛnɛfɛnw kɔni don ba la an ka sɛnɛfɛn yɛrɛ jumɛn sa a bɛ fɔ min ma ko kɔɔri o yɛrɛ kɔni okumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la sa an ka jamana ɲɛmaa n'o ye Bandaw ye ale yɛrɛ kɔni ye weleweleda da ka kɛ ka cikɛlaw kɔni bɛɛ sɛgɛrɛ cikɛlaw yɛrɛ jumɛn sa o weleweleda in kɔni bɛna lawaleya san 2021 in kɔni ani san 2022 nata cikɛ waati kɔni de la sa a ye weleweleda jumɛn yɛrɛ ta ka kɛ k'u sɛgɛrɛ a y'a yira k'a fɔ ale kɔni bɛna u dɛmɛ de sa o yɛrɛ kɔni dɛmɛ ye dɛmɛ jumɛn yɛrɛ ye sa nɔgɔ min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ kɔɔri yɛrɛ kɔni kɔrɔ sa n'a bɛ fɔ o ma ko angɛrɛ o nɔgɔ bɔrɔ yɛrɛ kɔni kilo 50 bɔrɔ a kɔni y'o sɔngɔ de bi sa o sɔngɔ kɔni binna ka na i yɛrɛ sɔrɔ fo 2200 yɛrɛ de kɔni na sa o yɛrɛ kɔni kɔfɛ sa a ye ŋaniya wɛrɛ ta ka kɛ ka cikɛla ninnu kɔni sɛgɛrɛ tuguni sa ŋaniya min yɛrɛ kɔni fana bɛna ja u la kosɛbɛ kosɛbɛ o yɛrɛ ye ŋaniya yɛrɛ jumɛn ye sa k'a yira k'a fɔ ko kɔɔri kilo kelen yɛrɛ kɔni tun bɛ dɔrɔmɛ 50 la sa a ye yira kɛ k'a fɔ sa kɔɔri kilo yɛrɛ kɔni dɔ kɔni bɛna fara o sɔngɔ kɔni kan sa o bɛnalen fo 58 yɛrɛ kɔni de la sa o yɛrɛ kɔni okumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la sa an ka jɛ ka dugawu kɛ an ka jamana kɔni cikɛbaw yɛrɛ kɔni ye sa ala ka san nata kɔni cikɛ kɔni ja u la kosɛbɛ kosɛbɛ ka kɔɔri yɛrɛ kɔni caman yɛrɛ kɔni sɔrɔ sa an bɛna an ka jamana kɔni faaba kɔni kɔnɔ yan sa kunun alamisa an ka jamana ɲɛmaa n'o ye son excellence monsieur le président Bandaw ye ale yɛrɛ kɔni ye denguli dɔ kɛ sa denguli yɛrɛ ye jumɛn ye sa tasibila denguli don tasibila denguli jumɛn yɛrɛ ye sa k'a yira k'a fɔ an ka maa minnu kɔni bɛ ka to jafaranya walekɛbaw ka kɛwale jugu ninnu kɔni la sa n'a bɛ fɔ o ma ko les victimes du terrorisme olu maa minnu kɔni binna jafaranya walew ka nin kɛwale jugu ninnu kɔni sababu la sa a kɔni ye ja de kɔni dilanna olu ye sa ka tasibila ta ka kɛ ko olu kɔni sɛgɛrɛ o ja in yɛrɛ kɔni bɛ fan jumɛn sa o ja in kɔni bɛ an ka jamana segu ni dɔnko marayɔrɔ de kɔni na sa n'a bɛ fɔ o kɔni ma sa ko le musée national du Mali o ja in yɛrɛ kɔni kun ye sa maa o maa kɔni binna jafaranya walekɛbaw ka nin kɛwale jugu in kɔni fɛ an ka jamana kɔni kɔnɔna la sa o ye tasibila kɔni ye ka sin o maa kelen kelen bɛɛ kɔni ma k'a yira k'a fɔ o maa ninnu kɔni binna faso ye faso kɔni y'a dɔn ye ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na. an
amta ko kan kibaru la amta fanjuma amta Niger dugu koni konona la Niger dugu yɛrɛ koni konona la sa olu ka jamana ɲama kalafili min kɛra kalo koni tɛmɛnen koni na min yɛrɛ kɛra jamana ɲama kalafili jɔnjɔn koni taba ye sa n'o ye Mohamed Bazoum ye o jamana ɲama sigi nisɔndiya yɛrɛ bɛɛ lajɛlen koni bɛ kɛ bi juma sa o bɛna kɛ yɔrɔ jumɛn yɛrɛ sa o bɛna kɛ Niger faaba yɛrɛ koni konona la n'o ye Niamey ye an balima Mali kunnafoni jabarani layɛbaaw sa ni ne kɔni kun ye aw ka wagati kunnafoniya ye k'o lase aw ma Ala ka bi juma kɔni timɛcogo ɲuman yira an na aw k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma